Bi alamisa ye décembre kalo tile 10 san 2020 an balimaw aw bisimila Malactu dun kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lasaw ma o dɔ ye k'a fɔ décembre kalo tile 8 kɔnɔna la fɛn min ye marifatigi dɔw ye olu taara bi station dɔ kan Gawo. An ye kibaruya minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ tarata don n'o kɛra ni décembre kalo tile 8 ye marifatigi fila n'olu yɛrɛ kɔni tun bɛ mobile de la k'u taar'u jɔ Gawo station dɔ la k'a fɔ ko ka plein k'u kun. Essence kɛlen mɔgɔ fila ninnu kun n'a yirala k'a fɔ marifa yɛrɛ de kɔni tun bɛ olu bolo k'u sɔrɔla k'a fɔ k'u tɛ essence sara. O kama fɛn min ye essence feerela ye u n'o kɔni kumakan yɛlɛla ɲɔgɔn sanfɛ. O kɛlen k'u bolo sera essence feerela ma fo k'o jogi n'u sɔrɔla k'a laɲini k'a fɔ u bɛ boli. Nka o wagati kɔnɔna la o y'a sɔrɔ an ka finitigi dɔw n'olu yɛrɛ kɔni kun ladɔnniyara nin ko in na duguladen dɔw fɛ k'olu kɔni sera yɔrɔ in na ka se k'u boloda ni mɔgɔ ninnu kan. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi fɛn min ye essence feerela in ye n'ale joginna ale bɛ dɔgɔtɔrɔw ka bolo kan furakɛli hukumu kɔnɔna la. Kojugukɛla ninnu olu fana b'an ka finitigiw bolo. Kunnafoni wɛrɛ mana b'o kɔfɛ o bɛ lasaw ma wagati nataw la. Kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Baɲangara. A yirala k'a fɔ kunun décembre kalo tile 9 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ 5 ye olu ni tora bingani wale dɔ la yen nɔ. An ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ kunun araba don mɔgɔ 5 n'olu yɛrɛ kɔni kun ye donsow de ye olu de kɔni ni tora bingani wale dɔ la Baɲangara mara la. Serew ka fɔ la ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna cogo min na Mali garde national mobile fila n'o yɛrɛ kɔni suɲɛnen de don ko marifatigi dɔw de kun kɛlen don k'olu fa n'olu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ Tile dugu de la. Marifatigi minnu kun bɛ mobile in kɔnɔ sa k'u kun bɛ k'u kunna sɔngo pɔn de kan walasa ka se ka taa bin donso dɔw kan yen nɔ. U selen nin yɔrɔ kofɔlen na sa ko ni donsow kɔni kun karila ɲɔgɔn na n'o sababu la a yirala k'a fɔ fɛn min ye donso 5 ye k'olu ni tora a la wa ko 2 fana bananen don nin wagati in na. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi a ma yira an na fɔlɔ k'a fɔ finitigiw labɔra nin ko in kalama nka kunnafoni wɛrɛ mana s'an ma a ko la an b'o lasaw ma don kibaru nataw la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ m'an bolo ka lasaw ma o de ye k'a fɔ kunun décembre kalo tile 9 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ 29 ye coronavirus bana yer'olu la Mali la. Sanga ani waati walasa ka se k'an ladɔnniya coronavirus tagabolo la an ka jamana kɔnɔ an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama ale bɛ sɛbɛn dɔ bila o hukumu kɔnɔna la kunun décembre kalo tile 9 sɛbɛn kɔnɔ a yirala k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 29 ye coronavirus bana yer'olu la mɔgɔ 38 k'olu kɛnɛyara wa ko mɔgɔ 1 ni tora bana in na. Bana in yelen filɛ ni mɔgɔ kura minnu na k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kulikoro, Sikaso ale ni Bamako ma ka taa coronavirus donni na an ka jamana kɔnɔ fo ka taa bila kunun na décembre kalo tile 9 k'a yira mɔgɔ minnu na o bɛnnen don mɔgɔ 50,495 ma. Olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 181 ye olu ni tora a la wa ko mɔgɔ 3,454 olu kɛnɛyalen don nin wagati in na. An bɛ to coronavirus ko lahalaya kɔnɔna la hali bi a yirala k'a fɔ kunun décembre kalo tile 9 fɛn min ye kasoladen 91 ye bandaw y'olu labila bana in kɛlɛli kama. An ye kibaruya minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ kunun araba don décembre kalo tile 9 bandaw n'ale ye transition ɲɛmɔgɔ ye k'ale ye yamaruya kan di fɛn min ye kasoladen 91 ye ko k'olu labila. An ladɔnniyara ni yamaruya kan in na présidence ka sɛbɛn dɔ sababu la. O sɛbɛn kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ nin wale ma kɛ fosi wɛrɛ la ko walasa ka se ka coronavirus bana kɛlɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna kunnafoni tɛmɛnenw na cogo min na a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ coronavirus bana bɛ ka segin ka cari an ka jamana kɔnɔna la. O sababu la walasa ka se ka dankari kɛ bana in na kaso kɔnɔna la bandaw y'a yira k'a fɔ yafa kɛra kasoladen 91 ma k'olu bɛ se ka segin ka t'u ka so. Nin wale in dɔrɔn ma kɛ président de la transition ka kɛta ye bana in kɛlɛli kama a y'a yira k'a fɔ wagati nataw la fɛn min ye kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw ye olu bɛna yala yala walasa ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya bana in kan. Nka président ani kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɔ la ko bana in tɛ se ka kɛlɛ an yɛrɛ kɔ dɛ. O kama u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye saniya walew matarafali ye ani yɛrɛ janto k'an k'an jija o fɛ halisa sabula ko n'o dɔrɔn de an bɛ se ka kisi coronavirus bana ma. An balimaw ni kunnafoni nin bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la. An bɛ dugawu kɛ fɛn min ye coronavirus bana ye ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma bɛn ani kelenya ala k'o sabati Mali kɔnɔna la. Aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.